Mali fintiglakaw ko olu ye banbagati dagayɔrɔ caman kɔni ci. An balimaw, bismillah malakti ka bololo siraw kan. Force Armée malienne n'o ye fama ye ko olu ka baara dɔw hukumu kɔnɔna la ko olu sera ka banbagati dagayɔrɔ caman kɔni ci tile fila kɔnɔna la. Min ye état major général des armées ale kɔni ye communiqué kɛ min ye alamisa tɛmɛnen ye. O communiqué kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko juin kalo tile 24 kɔnɔna la ko Kéréjimo la ni ale yɛrɛ bɛ Lere fanfɛ ko finitigiw ka baara hukumu kɔnɔna la ko min ye banbagati dagayɔrɔ dɔ ye ko u taara yen ci wa u ye min sɔrɔ yen nɔ o de ye balo ale ni arajo taliki waliki dɔ k'u sera k'o minɛ o yɔrɔ kofɔlen na communiqué kɔnɔna la wa ko gosi fana ko patrouille dɔ senfɛ u sera min ye banbagati dɔw ye u bolo kari olu kan. A yɛrɛ k'a fɔ ko min ye kɛlɛkɛminɛ ye o kun bɛ o banbagati ninnu bolo ani moto 2 ko juin kalo tile 25 kɔnɔna la hali bi ni communiqué kɔnɔ ko min ye finitigilakaw ye k'u ye katakatanitigi dɔ kɔni minɛ o katakatanitigi ko kɛlɛkɛminɛw de kɔni kun bɛ ale kun ko minɛla min ye Dugabugu ale ni yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko le point A ko o minɛla yen yɔrɔ la ko wa ko o katakatantigi kun k'i kunda min ye Jofoloko kan yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale dɔnnen don maaw la maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ dɛmɛ don banbagati maaw kɔni ye. Hali bi communiqué kɔnɔna la a yira k'a fɔ k'o don kelen kɔnɔna la n'o ye juin kalo tile 25 ye ko finitigiw ka baara dɔ hukumu kɔnɔna la Suragu ni ale fana ni Lere ma jan yɔrɔ dɔ k'o ye banbagatiw dagayɔrɔ dɔ kɔni ci yen yɔrɔ kɔfɔlenw na wa ko min ye finitigilakaw ye finitigilakaw bɛ samara min don ni an b'a fɔ ma Rangers ko u y'o den 8 kɔni minɛ wa min ye panneau solaire ye n'o puissance yɛrɛ bɛ taa 250 volts la ko u y'o den 6 minɛ. Hali bi communiqué kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko min ye juin kalo tile 26 kɔnɔna ye Telabi ni n'ale yɛrɛ ni Kidali kɔni bɛ kilomɛtiri 217 kɔni bɔ ko min ye pick-up dɔ ye ko o falen kɔni don banbagati caman na n'u yɛrɛ kɔni kun bɛ taa banbagati 10 kɔni ɲɔgɔnna la ko min ye finitigilakaw ye ko olu kɔni sera ka o maa kofɔlen ninnu kɔni minɛ wa k'u ka se ka taa da u kan n'u ka sanfɛ pankulu kɔni ye. Hali bi communiqué kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko banbagatiw ka mobili dɔ kɔni bɛ yen nɔ finitigiw kɔni ye mugu kɔni ci olu la n'o yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ ni tesaliti yɛrɛ kɔni bɛ kilomɛtiri 50 kɔni bɔ u ye mugu ci banbagati mobili dɔ kɔni na n'u ka sanfɛ pankulu kɔni ye wa hali bi min ye état major kɔni ka kuma ye a y'a yira k'a fɔ ko nin pick-up in ni ale yɛrɛ kun bolo ko ale kun bɛna taa ka finitigiw ka kɔlɔsili kɔni bali nka ko a minɛra finitigiw ka kɔlɔsili hukumu kɔnɔna la u sera ka pankulu kɔni bila ka mugu kɔni ci a la. Ayiwa an bɛ wagati min na bi ko finitigilakaw kɔni bɛ baara bɛɛ lajɛlen na walasa u bɛ se ka ni banbagati ninnu kɔni ci latunu cogo min ka taga bɔ an ka jamana kɔnɔna la.